الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عني صوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تدا عليكم كما تدا الأكلة إلى قشئتها قال قائل يا رسول الله ومن قلة نحن يومئذ قال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم قساء كقساء الشيل ولن ينزئن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليغجفن الله في قلوبكم الوهن قال قائل يا رسول الله وما الوهن قال حب الدنيا وكراهية الموت رواه أبو داود وصححه الشيخ الباني an bɛ ala tanu an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an bɛ a ɲini ala fɛ a ka yafa an ma an ka junubuw la an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma an'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'i kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn dɔ ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkew a n'a ka seyibaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw sawuban o ye ciden ka seyiba dɔ ye a ko ciden ko ala ka tanu n'a kisi bɛ ciden kan ko a ka teli kafiriw bɛna ɲɔgɔn wele aw kama silamɛw komi dumunikɛlaw n'u bɛ ɲɔgɔn wele ka na u ka dumuni minan na dumuni min b'a kɔnɔ k'a dun ka bɔ a kɔnɔ pewu nin fɔlen a ye seyibaw kabako u ko ciden aw don an ka dɔgɔ de wa o de y'a to kafiriw bɛ ɲɔgɔn wele an kama k'anw kɛlɛ ciden ko ayi a don a man dɔgɔ dɛ a ka ca yɛrɛ de mais a ka caya nafa de t'a la a ka ca dɛ mais a ka caya nafa de t'a la o don silamɛw ka caya an'u ka jama ni nafa t'a la a bɛ komi ni ji woyo nana kanka ani ɲama o min bɛ ji woyo kan o don silamɛw aw ka jama b'o cogo de la a ka caya b'o cogo de la a bɛ komi ji kankan ni ɲama min bɛ ji sanfɛ ni nafa t'a la a ka caya ye o de ye a don fɔbaga dɔ ko ciden ma o don wa ciden ko a wagati min ye aw silamɛw ka siranya ala b'o fɔsi ka bɔ a ka juguw dusukun kɔnɔ silamɛw ka siranya bɛ fɔsi ka bɔ kafiri bɛɛ dusukun kɔnɔ kafiri si tɛ kɛ dugukolo kan min bɛ siran silamɛw ɲɛ min ye lafu ala b'o fili aw silamɛw ka dusukun kɔnɔ wahana lafu Fɔbaga dɔ ko ciden ma, a ko wahanu ye juman ye, o lafu ye juman ye? Ciden ko a wagati aw silamɛw bɛ diɲɛ de kanu, diɲɛ ka d'a ye, diɲɛ denya ka d'aw ye, a bɛ diɲɛ kanu, a bɛ sara, a bɛ siran saya ɲɛ. Balimaw, ciden bɛ nin hadisa fɔ cogo min, o ye waati min hara taamasiyɛn tun tɛ. Mais bi ni hadisa silamɛw filɛ ka ɲɛnamaya, ciden ye min fɔ ni hadisa in kɔnɔ, silamɛw b'a kɛ ka ɲɛnamaya o de kɔnɔ bi. Silamɛw bɛ nin cogo yɛrɛ de la bi. Balima, silamɛ ka ca dɛ. Mun na ciden ko kafiriw bɛ ɲɔgɔn wele aw kama komi dumunikɛlaw bɛ ɲɔgɔn wele ka na dumuni minan na? Parce que u b'a dɔn u ka dumuni minan hɛra de b'a kɔnɔ, dumuni b'a kɔnɔ, hɛra b'a kɔnɔ. O de y'a to u bɛ ɲɔgɔn wele ka fara ɲɔgɔn kan k'a dun. Ni hadisa ciden b'a fɔ don min, o ni a ko o ni o don fana nana, i b'a sɔrɔ silama jamanaw hɛra caman de bɛ silama jamanaw la. Hɛra bɛ silama jamanaw la. Kafiriw ɲɛ bɛ hɛra min na silama jamanaw la dɛ, u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka silamaw kɛlɛ o de kama. Balima, n'i ye diɲɛ filɛ sisan, hɛra bɛ jamana minnu kɔnɔ, dugukolo jukɔrɔ nafamafɛnw, o bɛ silama jamanaw de kɔnɔ dɛ. O de y'a to kafiri bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ka ɲɔgɔn wele silamaw kɛlɛli kama ani silama jamanaw kɛlɛli kama, k'u ka diinɛ kɛlɛ k'a b'u bolo, k'u kɛlɛ k'u ka jamana nafa minɛ u la, k'u ka bololafɛnw minɛ u la, k'u ka marafɛnw minɛ u la. Ciden ye nin fɔ dɛ, sallallahu alaihi wasallam. Mais a ko a don silamɛw man dɔgɔ fana dɛ. Ciden ye tiɲɛ fɔ. Bi silamɛw ka ca dugukolo kan, miliyariw de don. Ciden tile, sahabaw tile, silamɛw ka tun ka dɔgɔ. Mais tuma min u ye baara kɛ ni tawhidi ye, ka baara ɲumanw kɛ, ka baara kɛ ni kuranna ye, ciden bɛ hadisa sahalen minnu f'u ye ko min na ka baara kɛ n'u ye, ka saya kanu ka tɛmɛ ɲɛnamaya kan, u ye dugukolo mara. Dugukolo kafiri bɛɛ sirann'u ɲɛ. Dugukolo kafiri bɛɛ y'a yɛrɛ ɲini silamɛw ma a dɔn. Mais bi silamɛw de b'a kɛ k'u yɛrɛ ɲini. Silamɛw de siralen don kafiri bɛɛ ma bi. Kafiri bɛɛ ja farila silamɛw la bi. Mais n balimaw, silamɛya nɔ tɛ dɛ, Ala nɔ tɛ, silamɛya nɔ tɛ. Mun nɔ don? Silamɛw yɛrɛ de nɔ don. Dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan, tɔɔrɔ min bɛ silamɛw kan, degun min bɛ silamɛw kan bi dugukolo kan, fitina min bɛ silamɛw kan, u kana ɲini yɔrɔ wɛrɛ dɛ, u yɛrɛ de don. Kuranna bilala, tawhidi tɛ, sunna ɲuman tɛ. Ayiwa, tana si tɛ silamɛw la fana k'o de f'u ye ko an ka sagi ka taa kuranna ma, an ka sagi ka taa ciden ka sunna ma, komi ani sahabaw tun b'a kan cogo min. Foyi man go silamɛw ye ni o fɔli yɛrɛ tɛ. O fɔbaga yɛrɛ man di silamɛw ye bi. Silamɛw ye diɲɛ kanu bi, a caman ye diɲɛ kanu ka tɛmɛ hali kafiriw kan. U ko kafiriw bɛ ɲɛnamaya cogo min, olu ka ɲɛnamaya o cogo la. Bal a dɔw b'a fɛ ale ka ɲɛnamaya ɲuman sɔrɔ, ka diɲɛ ɲuman sɔrɔ ka tɛmɛ kafiriw kan yɛrɛ. E bɛ taa min o la? E bɛ fanga sɔrɔ cogo di o la? Ayiwa, ciden ko a don a ko silamɛw ka ca dɛ. A ko a ka ca dɛ, mais a ka caya bɛ komi ji kanka de, ji woyo ɲama n'a kanka. A ka caya bɛ komi o don. A don nafa si de tɛ a ka cayali la a n'a ka jama. Silamɛw filɛ do kɔnɔ bi, miliyariw. Silamɛw jama ye miliyariw de ye, mais olu de bɛ siran kafiriw ɲɛ. Kafiri bɛɛ ja farila ka taa silamɛw ma. Kafiri si tɛ min bɛ siran silamɛw ye bi. Fɛn wɛrɛ tɛ o, kafiri kuntigiw ni kafiriw kalanbagaw ni kafiri ɲɛmaw, u bɛ silamɛya diinɛ dɔn ka tɛmɛ silamɛ ɲɛma caman yɛrɛ kan. Kafiriw b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ silamɛya tiɲɛ kan, i b'a yɛrɛ yɛrɛ kan komi ciden n'a ka sahabaw tun bɛ silamɛya kan cogo min. Silamɛ silamɛ bɔ o cogo la dugukolo kan, kafiri ja tɛ farinya bara ko a b'i kɛlɛ. Parce que a yɛrɛ b'a dɔn ni n ye nin kɛlɛ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, n bɛ to a la de, a tɛ diya n na. Kafiriw b'o dɔn. N'i y'a ye kafiriw ja farila silamɛw la bi, silama jamana bɛɛ kɛlɛ bɛɛ, u silanten tɛ silamɛw ye, u y'a dɔn u ka diinɛ hakika min bɛ yen, ciden n'a ka sahabaw tun bɛ min kan, silamɛw t'o kan. Kafiriw y'o de dɔn. O b'a dɔn ciden n'a ka sahabaw tun bɛ silamɛya sugu min kan, silamɛw t'o kan bi. Ni silamɛ fana t'o kan dɔrɔn, fanga t'a la. N'i y'a kɛlɛ, a kɛlɛli fana kolokolo si t'a nɔfɛ, kolokolo si t'a nɔfɛ hɛ, parce que ale yɛrɛ ye junubutɔ de ye, ale yɛrɛ ye Ala sɔsɔla de ye. N'i y'a kɛlɛ, kolokolo si de t'a kɛlɛli nɔfɛ. O de y'a to kafiriw b'a kɛ ka silamɛw kɛlɛ fan bɛɛ bi. U b'a dɔn ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ, u t'u ka kuranna kan, u t'u ka sunna kan, diɲɛ de ka d'u ye. Ni hadisa ye o ye, n balimaw, an ka ca, an ka ca, silamɛw ka ca, an ka ca, a ka caya fu dɔ dɛ. Ciden de y'a fɔ, a ka caya ye fu de. Awa, Ala bɛ aw ka siranya min b'a jugu dusukun kɔnɔ, Ala b'a bɛɛ fosi ka bɔ a ka jugu dusukun kɔnɔ. Jugu si tɛ sɔrɔ dugukolo kan min bɛ siran aw silamɛw ye. Awa, Ala bɛ lafu de bila aw dusukun kɔnɔ. O lafu de filɛ silamɛw dusukun kɔnɔ bi. Ciden ye lafu in, a y'a faranfasa ɲɛ. A ko diɲɛ kanu, diɲɛ kanu, silamɛw diɲɛ kanu de b'u la bi. Silamɛw yɛrɛ, u ka kuranna sariya n'u ka kuranna adabu ni ciden ka sunna sariya n'a ka adabu, u jɔra o bɛɛ la k'o bɔ bila. Kafiru minnu b'aw ka k'aw kɛlɛ, olu ye sira minnu dila, olu ye taabolo minnu dila, olu ka politigiw n'u ka taasira, aw ka aw ka o de kɛ k'a ka diinɛ dila n'o ye. O bɛ ɲɛ aw bolo cogo di? Jugu ka fɛn dilalen, o bɛ se ka e ɲɛ cogo di? Silamɛw banna kuranna taama, u banna ciden ka hadisa sahalenw taama. Sebo tun bɛ min kan, taabinaw tun bɛ min kan, taabi taabinaw ye diinɛ dila ni cogo min ye, silamɛw jɔra o la bi. U ko o tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ. U jugu kafiru mun b'u ka ko kɛlɛ su ni tile, olu ka sira dilalenw dɛ, silamɛw ko k'olu ka don olu de la, k'u ka diinɛ dɛmɛ n'o ye. O diinɛ bɛ dɛmɛ cogo di? Jugu ka fɛn dilalen ka taa e ma, e bɛ se ka i ka diinɛ dila n'o ye cogo di? N'o bɔra yen, an ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha tabaya'tum bil inati wa akhadtum ajnab al baqar wa radaytum bi jarri wa taraktum jihada sallata Allahu alaykum julla la yanjuhu hatta tarji'u ila dinikum. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko silamɛw, n'a ye sanni feere kɛ, sanni feere min ni feere ni plan dɔ ka taa iriba ma, n'a y'o kɛ wagati min, maana ka baara kɛ ni iribaw ye, ka iriba jɛlen yɛrɛ kɛ, ciden m'o fɔ ni hadisa kɔnɔ dɛ, feere ka taa iriba ma, bayili ina, o ye feere cogo jumɛn ye? Mɔgɔ dɔ bɛ na e ma, a mako b'a la warijɛ, i ka 10,000 juru don a la, i ka 8,000 juru don a la, n'a b'a sara, a b'a sara 10,000. Mɛ a yɛrɛ b'a dɔn n'a y'o f'u ye kɛnɛ kan, bɛɛ b'a dɔn nin ye iriba de. A b'a fɔ sisan, karisa, i ka minɛn min filɛ nin ye, n mako b'a la, i k'a feere ne ma. Minɛntigi ko anhan, n ye minɛn in feere i ma 10,000, kalo kelen i bɛ ne ka 10,000 sara. Mɛ o yɔrɔnin kelen, e ni minɛn in tɛ taa dɛ. E bɛ sagi ka minɛn in feere, e kiliyan bɛ sagi ka minɛn in feere minɛntigi ma 8,000. A bɛ 8,000 jɛlen ta k'a d'i ma, i bɛ taa. Mɛ ni kalo sara, i ni 10,000 bɛ na. Feere de filɛ nin ye. Minɛn in don kun, minɛn in b'a nɔ la, a ma bɔ a nɔ la. Feere de filɛ nin ye ka taa yiriba ma. 8,000 de juru don i la, n'i b'a sara, i b'a sara 10,000. Ciden ko n'a ye nin feere cogo in kɛ wagati min, a tugura misiw kɔ k'a kɛ sɛnɛ ye, sɛnɛ lagosilen tɛ dɛ, mɛ sɛnɛ min y'aw sogola ka bɔ Ala ka diinɛ ma, a jɛnna ni sɛnɛ de ye. Sɛnɛ min y'aw sogola ka bɔ Ala ka diina ka baaraw ma, a ye jihadu to yen. Ala bɛ dɔgɔyama bila aw kan, dɔgɔyama min Ala t'a fosi ka bɔ aw kan abada fo n'aw sagira ka taa ka diina ma. Balima silamɛw ka diɲɛ baara n'u ka wa nasɔngɔ ɲini, dahirimɛ ɲini, o y'u sogola ka o y'u sogola ka bɔ u ka diina ka wajibiw yɛrɛ ma. Ciden kan b'o de ma. O bɛɛ bɛ segin ka taa diɲɛ kanu kɛlɛ in de ma. N'a ye diɲɛ in de kanu fo diɲɛ kanu ni diɲɛ baaraw de y'aw sogola ka bɔ a ka diina ka baaraw ma, k'aw sogola ka bɔ diina ka wajibiw ma, a ye jihadu to yen Ala ka sira la, Ala bɛ dɔgɔyama dɔ ta ka fili ka ka dɔgɔyama ta ka fili aw kan, a t'a fosi ka bɔ aw kan abada fo n'aw sagira ka taa ka diina ma. Awa silamɛw bɛ mankan mankan na diɲɛ kɔnɔ, kuma mugu o tɛ se ka ciden ka mantonw dɛmɛ. Kuma mugu ciden ka manton minnu filɛ, dɔgɔyama min b'u ka dugukolo kan, tɔɔrɔ min b'u ka dugukolo kan, kuma mugu tɛ se k'a ban dɛ. Kuma fu ni kuma mugu o t'a ban koyi. Min b'a ban, tawhidi de b'a ban. A ye tawhidi jɔ silamɛw, a ka sunna jɔ silamɛw, a ka sagi ka taa kuranna ma ani hadisa, komi ciden n'a ka sɛbɛw tun b'a kan cogo min, o dɔrɔn de bɛ silama mantonw dɛmɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ko ne bɛ ciden ka mantonw dɛmɛ bi, u bɛ mɔgɔ lafulen minnu bɛ dugukolo kan ni tɔɔrɔ ni gɛrɛntɛ ni fitina b'u kan, n b'u dɛmɛ, u tɛ dɛmɛ ni kuma mugu ni da ye dɛ. A bɛ dɛmɛ ni tawhidi de. Ciden ka mantonw bɛ dɛmɛ ni tawhidi de. Mɔgɔ lafulen minnu bɛ dugukolo kan, u bɛ dɛmɛ ni tawhidi de ani sunna jɔlen ani ka baara ɲumanw kɛ. O dɔrɔn de bɛ manton dɛmɛ, o dɔrɔn de bɛ mɔgɔ lafulenw dɛmɛ dugukolo kan. Sinon a sira si tɛ ko a b'o ta k'o bɛ se ka mɔgɔ lafulen dɛmɛ. A sira si tɛ ni silamɛw b'o ta k'o bɛ ka o bɛ se ka ciden ka mantonw dɛmɛ dugukolo kan bi, fo ka segin ka taa Ala ka diinɛ ma. Ciden yɛrɛ dɔ y'o fɔ dɛ, hatta tarji'u ila dinikum. Dɔgɔyama min b'aw kan, tɛ b'aw kan abada fo a ka segin ka taa ka diinɛ de ma. Ka tawhidi jɔ, ka sunna jɔ, ka baara kɛ ni kuranna ni sunna ye ala fahmi salafu salih, komi jamakulu saba ye baara kɛ n'u ye cogo min. قال إمامنا مالك رحمه الله لن يصله لآخر هذه الأمة إلا ما صلح به أولها. إمامنا مالك رحمه الله أقول من تون لبا أو تسك سيرا سيتا كفيك ko a bɛ nin diina jɔ n'a ye ka dila n'a ye, fo mantonw fɔlɔ ye diina dila ni min ye, a ka dila ni o de. Mantonw fɔlɔ ye diina dila ni kuranna de, u ye diina dila ni tawhidi de ani sunna. Awa mantonw laban n'a ma tawhidi de jɔ, n'a ma sunna in de jɔ, n'a ma kɛ baara ɲumankɛlaw de ye, a tɛ se ka nin diina jɔ abada. A tɛ se ka bɔ dɔgɔyama la, a tɛ se ka fanga sɔrɔ. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات إلى آخر الآية. بل ما أن يمين فوتشيدن كهدي سولا سورة النور كنو نين قرآن آية دبا سنبنتيا ala ko ale ala ye lahidu ta mɔgɔw ye aw la, mɔgɔ minnu limaniyara aw la, limaniya hakika, u ye baara ɲuman fana kɛ, ko ale ala ye lahidu ta u ye. Ko a b'u kɛ dugukolo nɔnabilaw ye, komi mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ɲɛ, u ye dugukolo nɔnabila cogo min, ka dugukolo mara cogo min. Ni mɔgɔ minnu kɛra mumini ye aw fana la, ka kɛ baara ɲumankɛlaw ye, ne bɛ dugukolo mara di olu fana ma, komi n y'a di mɔgɔw ma minnu tɛmɛna olu ɲɛ cogo min. Awa, n b'u ka diina mafantiya u ye fana, komi mɔgɔ minnu tɛmɛna, olu ka diina mafantiyara u ye cogo min, ka sabati u bolo cogo min, n bɛ muminiw, baara ɲumankɛlaw fana ka diina sabati u bolo, ka mafantiya u bolo. Awa, siranya mun b'u kan, n b'u ka siranya yɛlɛma u ye k'a k'u ma hakilisigi ye. Mais nin bɛɛ kɛra, mun bɛ kɛ? Ni nin bɛɛ kɛra, mun bɛ kɛ a sababu ye? Yabudunani la yushrikuna bi shay'a. U bɛ ne Ala kelen pewu de bato, u tɛ foyi fara ne Ala kan. Tawhidi, n balimaw, a damina, a y'a damina la yastakhlifu wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. A ko lahidu taara mɔgɔw de dɛ, minnu limaniyara aw la ka baara ɲumanw kɛ, dugukolo nɔnabilaya bɛ di olu de ma, mafantiya bɛ d'u ma u ka diinɛ kɔnɔ. Siranya mun b'u kan, Ala b'u ka siranya b'u kan ka yɛlɛma ka kɛ hakilisigi ye. Mais u bɛ Ala kelen pewu de bato dɛ, u tɛ foyi fara Ala kan. Awa, Ala k'o kɔfɛ, ni mɔgɔ min kafiriyara, olu tigilamɔgɔ de ye fasiku ye sisan. Nka n balimaw, an y'a dɔn, ni silama silama b'a fɛ ka ciden ka mantɔnw dɛmɛ, ni silama silama b'a fɛ ka mɔgɔ lafulen minnu, silama lafulen minnu bɛ dugukolo kan, ni tɔɔrɔ ni degun b'u kan, ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ k'u dɛmɛ, tawhidi de jɔ, i ka sunna jɔ, i ka baara ɲuman kɛ. Alladhina in makkannahum fil ard aqamu salatan wa ataw zakatan wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko olu de don, n'u ye mafantiya sɔrɔ dugukolo kan, u bɛ sali nata cogo la, u bɛ jaka bɔ a bɔ cogo ɲuman na kan ka di mɔgɔ minnu, u b'a d'u ma, u bɛ mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye, u bɛ mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma. Awa, ko labanko ɲuman bɛ Ala de bolo. Balima ye, nin aya fana lajɛ. Tawhidi kɔfɛ, sunna jɔlen kɔfɛ, silamaw n'a ye fɛn wɛrɛ juman kɛ ka fara ninnu kan, ni Ala b'aw dɛmɛ ka farila sali duuru nata cogo la, silamɛw k'u ka jaka bɔ a bɔ cogo la, jaka kan ka di mɔgɔ minnu ma, ka di u ma, silamɛw ka ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye, a ka ɲɔgɔn ɲamara ni Ala bato ni Ala ka wajibiw ani Ala ka mustahabu kɛli ye, silamɛw ka ɲɔgɔn bali ka bɔ kojugu ma, Ala sɔsɔ minnu b'aw cɛ la jamanaw kɔnɔ, dolomiw, jɛnɛyaw, fasigiyaw, junubu tɔ, nkalontigiw, janfantiyaw, a ka ɲɔgɔn bali olu la. Fɛn o fɛn ye Ala sɔsɔ ni junubu de, a ka ɲɔgɔn bali o la. Ala ko ni silamɛw ye ninnu kɛ, n'a ye ninnu kɛ, a ye sigi ka ne Ala makɔrɔ. Walillahi aqibatul umur. Ko laban ɲuman bɛ ne Ala de bolo. N b'a laban ɲɛ, n b'a ka kow ɲɛ, n b'aw laban ɲɛ. Mais silamɛw jɔra ni ninnu ye wa? Farila sali duuru in jɔlen bɛ silamɛw bolo cogo la? Silamɛw bɛ jaka bɔ a bɔ cogo la wa? Ni min yɛrɛ bɔ bɔ, a bɛ don a don yɔrɔ la wa? Silamɛw ye ɲɔgɔn ɲamara ni ɲuman ye wa? Silamɛw ye ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma? Ɛ, n ko an ko jamanaw ye laïcitéw de, bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ. O ni ale amuru bil maruf wa nahyi munkari, o n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yan. Min ka di min y'a fɔ, min ka di min y'a kɛ, o ni ayaw bɛ ɲɔgɔn ta. Ɛ, silamɛw, jamana kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, aw k'aw ka ɲɛnamaya nin cogo la, aw ko fana ko aw ka fanga sɔrɔ kafiriw kan, a ka kɔrɔta sɔrɔ, a ka bonya sɔrɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? A tɛ se ka kɛ. O anw ɲana, silamɛ bɛ silamɛya bɛ dɛmɛ ni kuma mugu de, u bɛ n ka bɔ n ka kulo. Nin kɛra silamɛw la, a ma bɛn a ma. Nin kɛra n'a ma bɛn a ma, ka kulo bɛ denw ni kari la k'o fa kulo ni fule fiyɛ. Anw ɲana, silamɛw ya bɛ dɛmɛ ni ninnu de ya. Silamɛya bɛ dɛmɛ ni minnu ye, an ye hadisa fila min fɔ, an ye nin aya fila min fɔ, kuranna falen don nin na ɲɔgɔnna na, hadisaw falen don nin na ɲɔgɔnna ma. Ni silamɛw b'a fɛ u ka dɛmɛ, u ka bonya sɔrɔ, u ka kɔrɔta ta, hata tarjiu ila dinikum, a tɛ sɔrɔ fo a ka sagi ka taa ka diina de ma. An bɛ Ala deli, sagi ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya silamɛw ye. Silamɛw ka sagi ka t'u ka diina ma, ka tawhidi jɔ, ka sunna jɔ, ka baara ɲuman kɛ. Ala k'o nɔgɔya silamɛw ye. N'o nɔgɔyara silamɛw ye, don o don u bɛ fanga sɔrɔ dugukolo kan. Mɛ ni o ma kɛ, mankanci ni kuma lankolonci ni kuma mugu, baro mugu, o tɛ foyi ɲa dɛ. Kafiriw bɛ silamɛya dɔn, aw de bɛ sinɔgɔ la. Kafiriw bɛ silamɛya hakika jati dɔn. Kafiriw yɛrɛ b'a dɔn, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ silamɛya hakika kan, komi ciden n'a ka sahabaw tun b'a kan cogo min, mɔgɔ tɛ se o la. N'i ye o kɛlɛ dɔrɔn, i bɛ to a la, a kolokolo bɛ wuli i nɔfɛ, i ka diɲɛ bɛ tiɲɛ, i ka lagara bɛ tiɲɛ. Kafiriw b'o dɔn. Bon, n'i y'a ye o ja fari la silamɛw la dugukolo kan bin, o y'a dɔn silamɛw t'o ɲuman de kan. Yahudiya kuntigi dɔ y'o fɔ tuma mun ko hadisaw dɔ bɛ yen ko ciden ko diɲɛ laban ko silamɛw k'u ni yahudiyaw bɛ kɛlɛ, k'u bɛ yahudiyaw faga, ko fo yahudiya n'a taara dogo yiri kɔfɛ ou bien n'a taara dogo kulu kɔfɛ, yiri b'a fɔ silama na, Ala ka jɔn na, yahudiya filɛ kɔfɛ yan, a nana dogo n'a faga. Silama bɛ taa faga. Ni silama taara, yahudiya taara dogo kulu kɔfɛ, kulu b'a fɔ silama, Ala ka jɔn na, yahudiya filɛ kɔfɛ yan, a nana dogo n'a faga. Silama bɛ taa faga. Fo yiri kɛlɛ kari kari, yahudiyaw ka yiri, ni yahudiya dogora o kɔfɛ, o tɛ kuma. Tuma min o fɔra ko ɔhɔn, a ko ciden ka hadisa minnu filɛ nin ye, tiɲɛ don, mɛ o silamɛw mana fɔlɔ, o silamɛw mana dugukolo kan fɔlɔ. Sani o silama suguw kana, silama minnu filɛ dugukolo kan sila sisan, an fana b'an sago kɛ ninnu na fɔlɔ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. N balimaw, Ala ka silamɛw dɛmɛ, Ala ka fanga di silamɛw ma. Tɔɔrɔ ni degun min bɛ silamɛw kan dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka a b'u kan, ka gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ ni fitinaw k'o bɔ an kan, k'o bɔ an ka jamanaw kɔnɔ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.